Amun meka bimbali fle malikono ani malikoka anga fuli ani walimano be kata au bela jelero bi janvier kalo ale kile temps ani wolo fly samba fla ani mwanani ye bimalika dokibaru wati ka nyesi au ma au ya bismillah bimalika kuna fono keneka amana dunia kafo kulukani mara konna na ikado kafo ka keni journée nationale de la souveraineté retrouvée ikado o mi yere ni o nyanja o kera ma mali fantan nan fe aywa ikado karatemele janvier kalo kile tan nan bafla ani mugani nani jamana nyema no ye son excellence colonel Assimi Goïta ikado kafo aye tesebato do magwen awa kulukani mara konna na abitijo mabinani ani makele emboyongola kulukani cercle kono wala mi metalike dadum fona ayo taka duma ni dadu ni fonu taka laje ikado kafo mime etalike aywa maloboro mi eklobidu boro e kafara nyon klobidu boro ka wotumbe ala ani tulu carton aywa ni bidonanani de bidonanani ba kono mu tujo litre durula kata si aywa spaghetti manu e macaroni ikado kafo o carton ikado kafo o carton clé wotemene kofe ayala kafo aywa jamana nyema son excellence colonel Assimi Goïta ayeni boya mita kanyesi kolokane marama kanyana mabinane ani makele mune tesabato ye kakeni souveraineté retrouvée ikado omingara onga jamana konnana ni accéléré tabu flana tu carte vene janvier kalo kletan nani bafla ani mugani nani akenere nyema tume mami mbulo no ye nimbu yantili ikado kafo otunye aywa mime talike kolokani préfet uka aywa danga flana no ye Adama Zanga Traoré ale tunde akeneka kafara Suleiman Traoré ka omitu ye maire Joro Fabaye akeneka ani madame Diko Mariam Ejara ale chef service local de développement social et de l'économie solidaire oye ko nyama ye kolokani konnana aywa ni bolu ka di desabato binane ani klema kolokani mara konnana jamana nyema fe no ye son excellent colonel Assimi Goïta akumute dore kase ku deme ni wati gelon konnana jamana konnana awa metalike kolokani préfet oka danga flana aye foli ani wala nyumando ayo taka nyesi anga frachero farama nyema ma ikado ka foku be chesere mena ku foku wala nyumando otewene kofe développement social me kolokani marala anyema ikado aye boya masenta ka nyeso manika foka wala nyumando aka wulika jow ani abe belejele ka blala kolokani mara konnana namora ameta anga jamana koka krerena ikado kafo Niger jamana konnana ambe awladuna kafo Niger aleni rishu ko ngeme ku tegado nyamolo awa Niger ministre mbe ni nyasna local la kana kuma ani aboyongo me jamana konnana ukoni ni kiwara ko ndika ira kafo ubunu foga faranyonga wana sabe ani basigi obseka do Niger konnana tigomina ni krofo en ko ni semetira awa ni bengando eye min tamana ni ministre flani nyonche ikado ya ira kafo no ye jamana uyaira ka fo dona taw konnana ubena awoka aywa lakana tilamado blakata Niger ubemi wele ko Africa Corps kata se Wagner PMC kunu beta aywa Niger konnana were ye rishiu ani Niger ikado ka fo aywa uye ujado koni yereke ko soni urubena blakata Niger jamanaka wala sa lafia ani basigi obseka doye chugomina ikado kunya takalaje Niger rebe chugomina be iranum min be Niger dukuru chukolala ikado ka fo kote kulunga koye wala kakeni o waliawe aywa nasara jamana no français jamana ale kato ki bolo bo awa Niger kano Niger kato ki fosi gabo awa français bolo ayala ka fo mi metaliga la jamana